Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka kunnafoniya jɛlen ɲini ka dɔw ma fo aw sigiyɔrɔ la bi ye araba ye avril kalo tile 15 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman na kunu avril kalo tile 14 san 2026 an ka lakana finitigilakaw ka ɲɛmaa état major général des armées kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka bolofara min bɛ ni a bɛ wele ko opération dugukolo ko olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la san dare avril kalo tile 12 san 2026 min senfɛ an ka lakana finitigilakaw ye dankarikɛ u bolofɛminɛ caman fana na ni o dɔw bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ bolofɛminɛ dɔw la ani marifakisɛw moto kuma barani fo ka taa se mugujugu olu ma ni olu bɛ wele ko mine anti-char état major général des armées bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ani ka taa tugu jatigɛ wale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Aguelhok marabolo kɔnɔna civiliw ka bolimafɛn yɛlɛla mugujugu de kɔni kan ni a kɔni tun bɛ dugu jukɔrɔ an ka lakana finitigilakaw ɲɛ jatigɛ wale tigilamaw kɔni fɛ ni o de kɛra sababu ye mɔbili kofɔlen in kɔni yɛlɛla ni mugujugu in sanfɛ ka maa caman olu kɔni bana Aguelhok marabolo kɔnɔna an ka lakana finitigilakaw kɔni ye u senfa ka se ni yɔrɔ kofɔlen na walasa u bɛ se ka dɛmɛ don maa minnu kɔni banana ni wale in kɔni senfɛ ka se ni u ye u seyɔrɔ la. Walasa ka lakana sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na irisi finitigilakaw ye dɛmɛ don an ka lakana finitigilakaw ma ni ji ni kura ye yaasa dɔ bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw la an ka lakana finitigilakaw yɔrɔ. Kunnafonidila Yusuf Sisogo ni ale ye journal alternance ɲɛmaa ye ale b'a la ka kiiri tigɛlamaw ka jaabi kɔnɔ ni o y'a sɔrɔ u bɛna fiɲɛ bɔda di a ma ni a bɛ wele ko liberté provisoire k'a kɛɲɛ ni avril kalo tile 20 natɔ ye san 2026 hakilinajigila kunnafonidila Yusuf Sisogo ale t'u minɛna k'a datugu an ka jamana ɲɛmaw fɛ k'a sabu kɛ k'a ye kunnafoniya kolon dɔw cari k'a ɲɛsin an ka jamana ma ani jamana wɛrɛ kɔni ma min senfɛ u y'a ɲangi marisi kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 ni san 2 kaso ale ni $1,000,000 sarali ye. An bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ segu commune urbain maaw b'a la ka siraba dɔ labɛn min tɔgɔ bɛna da an ka karamɔgɔba Usman Sherif Madani Ayidara la k'a sabu kɛ a ye wulikajɔ min kɛ yaasa bɛn keleya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Yɔrɔsokaw bɛ jiko gɛlɛya la ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya ni o ta la ka sɔrɔ ka kɛ SOMAGEP mɔgɔw ka groupe électrogène kɔnɔna na ni o de b'a la ka na ni jiko gɛlɛya kɔni ye Yɔrɔso dugu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan Yɔrɔso sigibagaw b'a la ka wele bila an ka jamana marabagaw kɔni ma u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka bɔ jiko gɛlɛya la cogo min na Yɔrɔso dugu. Bingani walekɛla maa 6 minɛla Sajola commissariat de police maaw fɛ ni sɔmi kun kɛr'u la k'a fɔ k'u bɛ bingani wale de kɔni ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma Sajola ale ni Kayi cɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko u ye bingani wale dɔ kɛ janvier kalo tile 20 su ka dugu jɛ janvier kalo tile 21 na voyage mobile dɔ la min senfɛ u ye mɔgɔw bolola wariw minɛ fo ka taa se sanu kilogramme 7 ale ma o de hukumu kɔnɔna na Sajola polisiw ye wulikajɔ kɔni sabati min na u ye maa 5 minɛ ale ni soldat 15 maaw ka ɲɛmaa kelen. Tasuma kasira de kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ Bafula bɛ école Soria tasuma kɛra sababu ye ka o directeur ka so kɔni jeni avril kalo tile 10 su ka dugu jɛ avril kalo tile 11 na san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin tasuma kasira in kɔni bɛ kɛ wagati min na ko fɛn min kɔni ye directeur ye ko ale kɔni tun tɛ yen nɔ ni o kɛra sababu ye a bolofɛminɛ bɛɛ lajɛlen kɔni jenina ni tasuma kasira in kɔni senfɛ fɛn min kɔni kɛra sababu ye ka ni tasuma kasira in kɔni wuli ale kun ma dɔn fɔlɔ. Station dɔ datugura Kayi ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na min senfɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye dɔ fara taji sɔngɔ kan an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na Kayi station dɔ datugura ka sabu kɛ k'u kɔni ye dɔ fara taji de kɔni sɔngɔ kan min ka ca ni an ka jamana marabagaw kɔni ka fɔlen ye
A ɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ maa o ma ni i kɔni minɛna ka sɔrɔ i bɛ ka dɔ fara taji sɔngɔ kan min ka ca ni an ka jamana marabagaw ka fɔli ye i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan. Sibini bangmana kunun sɔgɔma avril kalo tile 4 san 2026 phytosanitaire mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli ni wuli ka jɔ kɛra sababu ye u ye balomafɛn dati bannen dɔw kɔni nabɔ bitigiw kɔnɔna ni ka tasuma de kɔni don u la k'u jeni ka se ka jamana kɔnɔdenw ni kisi ani ka kɛnɛya sabati fɛn min kɔni ye ni waleya ninnu kɔni ye olu kɔni kɛra ni dugu kofɔlen ninnu kɔni ɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An bɛ taa kɔkan kibaru la Sénégalais kamalen dɔ fagara avril kalo tile 12 san 2026 Angleterre binganni walekɛla dɔw fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni binganni wale ninnu kɔni kɛra muso 2 ale ni kamalen 2 olu de fɛ min na u ye muru de kɔni don ni kamalen Sénégalais in kɔni na ni u b'a wele ko Bayi Biram Fall binganni wale in kɔni kɔfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Bayi Biram Fall ye k'a a bananen kɔfɛ k'a ye wele bila mɔgɔw ma yaasa u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na nka o kɔni ma a ka saya bali kunnafoniya dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ 4 kofɔlen ninnu kɔni cɛla ko kamalenni dɔw kɔni ye ja dɔw cari ja min na a b'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye faranfin dɔw kɔni faga an bɛ wagati min na i ko sisan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni min Angleterre finitigilakaw ka bolo kan nka kunnafoniya jɔnjɔn o kɔni ma sɔrɔ u fɛ min b'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni ye siya woloma de ye ko hali ni o y'a sɔrɔ kunnafoniya dɔw kɔni carilen don. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati in na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidilaw olu la aw k'an bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.